n'o ye URD ye ale président ba Soumaïla Cissé an dabaga masa ka wele sera ma ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye an bɛ wagati min fana kɔnɔ sisan n'o ye état d'urgence ye Sorino ko baara in bɛ ka kɛ cogo jumɛn de la ni ala sɔnna an b'a walawala an ka lakana tigilamɔgɔw baara in b'u bolo cogo jumɛn de la o de tun ye sɔgɔmada in na kunnafoni ye d'accord ne ba i ni ca lamɛnjɛkulu aw bɔra ka lamɛnni kɛ an bɛ don a kɔnɔ ka walawala an b'a daminɛ an cakɛɲɔgɔn Mohamed Yusuf Bacile Rasbach bɛɛ lajɛlen ko ten Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa min don maa dogonin tɛ ni koɲɔgɔn in kɔnɔ sécurité d'état sera a ka so su fɛ ka taa i ka fanga bala ko u mako bala maa fila min na kalila an ye min mɛn réseaux sociaux kan an fana ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ye min mɛn o ye k'a fɔ sabula CDR yɛrɛ tun ye an wele lajɛrɛ belebele la ni koɲɔgɔn in kɔnɔ maison de la presse la fɛn min ye u ka porte-parole ye n'an bɛ se ka fɔ ten ni ale bɛ Rasbach nɔ la o ye an yɛrɛ fana cakɛɲɔgɔn dɔ don n'o ye Yalko ye Bokar Yalko ye a kun ye wele bila ani CDR i ka fanga bala kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma maison de la presse la an ka se min bɛ Rasbach a ka minɛni la ka kunnafoni da an tulo kan an kɔni an sera kɛnɛ kɔnɔ an ye min mɛn o ye k'a fɔ sécurité d'état a ye wele bila Mohamed Yusuf Bacile ma sabula a tɔgɔ bɛ kuma dɔw la sobini kelen bɛ a ma bisigi talen bɛ ka ɲɛsin a ma ko dɔw la sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ cogo min na u y'a minɛ ka bila bere la Rasbach minɛna ka so ni n ko ka minɛna sécurité d'état mɔgɔw nana ka taa n'a ye sécurité d'état la kibaruya kɔni bɔra ka bin wagati min na a furumuso bɔra ka weleli kɛ Rasbach jɛɲɔgɔnw Rasbach ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaw k'olu kunnafoniya la ka taa se CDR maaw ma kunnafoni kɔni sɔrɔla wagati min na maaw y'u kun da kan 1 kan maaw y'u kun da commissariat kan maaw y'u kun da BJ kan maaw y'u kun da sécurité d'état kan ka taa lajɛ Rasbach a bɛ yɔrɔ jumɛn ŋunuŋunu kuma la o su kelen na a yira k'a fɔ ko Rasbach ka bɛ sécurité d'état la dugusɛ jɛra sɛgɛsɛgɛli dabɔra ɲininiw kɛra confirmation sɔrɔla k'a fɔ ko Rasbach ka bɛ sécurité d'état maaw bolo o kɔfɛ Rasbach ale minɛna ka taa se maa wɛrɛw ma fɛn min ye Premier Mali ye Robert Job o ɲɛma u y'o tɛgɛ da ale fɛnɛ kan AGFO ɲɛma Saibu Kulubali tɛgɛ dara ale fɛnɛ kan secrétaire général à la présidence Seydou Traoré tɛgɛ dara ale fɛnɛ kan an ye min mɛn k'a fɔ ko Seydou fɛnɛ k'ale labilala o tɛmɛna ka bɔ yen trésor public la o directeur adjoint Madu Kone k'ale fɛnɛ bɛ bolo la an y'a mɛn k'a fɔ sécurité d'état ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ maa fila bilara ni maa ninnu na min jɛlen don n'o ye tori tigɛ ye Mohamed Yusuf Bacile Rasbach ka taa se Robert Job Pemi ɲɛma ni maa fila bɛ bolo la sécurité d'état ka bolo kan an bɛ bilasirali kɛ bamananw ko n'i ye duga ye maa su kan k'a fɔ wuli ka bɔ an su kan mais kana fɔ ko wuli ka bɔ maa su kan sanka ni wagati bɛɛ lajɛlen n ye nin kuma kelen de fɔ n bɛ segin nin kuma kelen de kan kunnafonidila fɛn o fɛn animateur fɛn o fɛn tɛgɛ mana k'a la don min k'a minɛna ka bila lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan k'a minɛna ka bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an se ye min ye kunnafoni kan bolo kan an se ye min ye kunnafoni dicogo la an tɛ siran an tɛ yɔgɔyɔgɔ an fɛla min ye o la an b'o fɔ bilasirali bɛ kɛ an ka bilasirali sɔgɔmada in na o ye jumɛn ye o ye ka ɲini jamana marabagaw fɛ ka ɲini sécurité d'état fɛ ka ɲini an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ jamana bɛ bolo min kan bi jamana bɛ bolo min kan bi a y'aw janto jamana in na a y'aw janto jamana in na kunnafonidila jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaga la surtout an bɛ wagati min na an bɛ régime min kɔnɔ n'o ye démocratie ye a fɔra k'a fɔ kunnafonidilaw place dɔ bɛ u la n'i ye jamana fangaw ta fanga 4nan o ye kunnafonidilaw fana ta ye fanga fɔlɔ o ye pouvoir exécutif ye fanga 2nan ye pouvoir législatif ye fanga 3nan ye pouvoir judiciaire ye fanga 4nan o ye
pouvoir de la presse. Oh, kunafoni dila mana barake kunafoni kan ka foko wulibeke ka dankari o tigila mogola ambe démocratie kono ambe minfo an chakenyo Mohamed Yusuf Bathily ka nyini aw fait sécurité d'état ka nyini aw fait ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile ka nyini aw fait monsieur le vice-président Assimi Koïta ka nyini aw fait monsieur le président de la transition mon colonel Bandaou ayaw bulo bo aras bas na jengon kan nama bulo bo kan min kelendo oye jumay maoma kui subina la kafo ko aba fe ka kewale min ni abe dankari jamana ka keleya la wali ma jamana ka basigi la naw ya tigela mogo mine aye sigesegeli ke aw ka tigela mogo blasira an ka bulo kan ka dow mine ka ɲininkaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dɔw bila u minɛna kun min na subin kelen bɛ u ma bisigi ɲɛsilen bɛ u ma k'u ye min kɛ dɔw minɛna ka dɔw bila o tuma filaninw b'a ka fɛɛrɛ in don wa dɔ tɔgɔ bɛ k'o ji la ka dɔ tɛgɛ k'o tulu la ko min pere tɛgɛ mana ja ko ka taa dumuni kɛ monsieur le directeur général de la sécurité d'État a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni Rasbach nɔ b'a la ni Robert Job nɔ b'a la sibiliw le don a y'u bila kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ yɔrɔ min bi o ye ka jɔrɔ Mali in na Mali ka kɛlɛya bɛ sɔrɔ cogo di an ka jɔrɔ o la basigi bɛ se ka na cogo di an ka o fɛɛrɛw ɲini ɔ n'i ye jamana yɛrɛ fɛɛrɛ tagabolo lajɛ kunnafonidilaw u jɔyɔrɔ ka bon u bɛ aw labɔ fɛn caman kalama mɔgɔ t'i ka wulufarin bɛɛ lajɛlen i t'a bɛɛ faga mɔgɔ t'i ka wulufarin bɛɛ lajɛlen sama bɔ i la maa dɔ bɛ yen a b'i kunnafoni peut-être a bɛ min fɔ wagati min na a ma diya i ye a tɛ diya i ye fɛnɛ mais e k'a lamɛn ne ko a ka fɔta bɛɛ ye nkalon ye wa a bɛ ka min fɔ a bɛ ka ne degun mais tiɲɛ don ni défaut bɛ ne la ne ka kan ka mun de kɛ n'i ye lamɛnni kɛ a ka ca Alahu Taala fɛ i ka kan ka don fili dɔ kɔnɔ i bɛ bɔ o fili kɔnɔ i ka kan ka ko dɔ kɛ a man kan a wagati la mais min bɛ ka tiɲɛ f'i ye nin ye peut-être o wagati la o tɛ tiɲɛ dɛ o ye nkalon de y'i bolo n'i ye lamɛnni kɛ a ka fɔta bɛɛ kana bɛɛ ta mais a ka fɔta bɛɛ kana a bɛɛ fɛnɛ bila ka ɲini aw fɛ a y'aw bolo bɔ Rasbach Mohamed Yusuf Bathily kan n'u nɔ bɛ ko la ni sobin kelen bɛ u ma walima bisigi min ɲɛsinnen bɛ u ma ni o ye tiɲɛ ye a y'u bila kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an ka jamana ka ɲɛta ɲini an ka jamana ka hakɛw ɲini an ka bɔ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ nafa foyi tɛ nin kɛlɛ ninnu na an ta ye bilasirali ye an ta ye bilasirali ye an ko don tɛmɛnenw na yan sɔrɔsiw ko don gendarmew ko don polisiw ko don gardiw ko don protection civile mɔgɔw ko don doyew ko don eaux et forêts ko don n ko maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ k'i bɛ dɔgɔyama ta ka ɲɛsin ninnu ma sabula ninnu de ye an ka golomasiri tabaw ye n k'i bɛ an jɔlen sɔrɔ aw ɲɛ an ye layidu kan ta o layidu kan tɛ wuli mais ni fili bɛ yɔrɔ min n'an m'aw bilasira n'an ma tiɲɛ fɔ jamana tɛ taa ɲɛfɛ dɛ n'an ma tiɲɛ fɔ an ma kɛ anw dɛmɛbaga dɔw ye a y'aw hakili to ninnu na bilasiralikan ninnu a y'aw hakili to a la Bintu Black Soman ko k'ale bɛna dakuruɲa fila fɔ an ka jamana marabagaw farafinna jamana kɔnɔdenw bɛ ka kɛ cogo min na ko an ni a man kan an ka lamɛn
Il se passe quelque chose d'hostile à l'unité des Africains. Et celle-ci ne fait pas la fierté des non-dignes du non-africains. Le continent qui devait enseigner la sagesse au reste du monde est infecté par les démons de la discrimination des touches. Oui, maman, oui, Afrique peuple, oui, maman, Afrique noire peuple, quelque part dans ce monde nous sommes ridiculisés. Jibenat mesrado ame hekatoni ke aufe anisogoyale ndo kasabu ke président Soumaïla Cissé politique bonda kunkan Mali kono bi ni folo te flanando Allah Taala ale mana minke wakati mina odikai Kuno kibara bora ka be ka fo honorable Soumaïla Cissé ala le ka kalifa mina Allah abeke wakati mina iba soro ala yaw di latke bana inda mina na Niger uya che kata docteur la ala bana francima abese wakati mina uya asense kata na hôpital blebele dola franci Kuno nege kanya tan kilen wakati kanya tan wakati kibara bora ka be ka fo ko honorable Soumaïla Cissé ko ala ya ka kalifa mina farafina kono ma caman jigi tigɛra Mali kɔnɔ yan a kɛra pɛrɛtiba ye politiki bɔnakun kan a kɛra pɛrɛtiba ye jamana ma a kɛra pɛrɛtiba ye a ka parti ma a kɛra pɛrɛtiba ye a ka denbaya ma nka ni ala ye min kɛ ni Allah Taala n'a ye min kɛ don min na wagati min na maa tɛ jigin Ala la o de y'a ka kɛta ye o de tun ka kan Kulubali bintu napo kiwara anya me wakati mina ma taman choro nyaji la femme ya ka accusé parti URD femme ya ka accusé chef de file de l'opposition Badlabou ma chamani nyaji sira kijela femme ya ka demba Badlabou ma chamani nyaji sira aka demba la kata tashi blake ka nyasi honorable Soumaïla Cissé ma tashi bla ka nyasi anaka dembaya ma ka nyasi jamana ma chebain aya jeniro fi jamana inkono noy Mali aka kala wakati mina amaso tasuma ka do jamana ina abada ale de willa ka se don tɛmɛnenw na Ibrahim Boubacar Keita kala fili min kɛra san 2013 a ko n kɔrɔkɛ nana n nan'i fo ne ni n ka denbaya kana kala fili min kɛra i ni ne cɛ i kɛra sebatigi ye n nan'i fo o bɛ fɔ don min na maa si kun sigilen tɛ n'a ye
o bɛ kɛ don min na jamana in kun ka kalan ni Ismaila kun ko k'a bɛ jamana tɔ kalaya o don sabula kan wɛrɛ ka bɛ ka fɔ jamana la min ni bi tɛ kelen cɛba in sɔnn'o ma a n'a ka denbaya a y'a furumuso bila a ɲɛ a y'a denw bila a ɲɛ ka taa Ibrahim Boubacar Keita ko n kɔrɔ n nana félicitations ne ta banna a wagati la jamana kun ka kalan cɛba in sɔnna a ka kɛ cɛba in a y'a bolonɔ bila jamana in kɔnɔ Soumaïla Cissé ale ka du a ka téléphone Mali b'a kɔnɔ Bintu hakilima de b'o faamuya n b'a fɛ ka min fɔ n ko Mali b'a kɔnɔ maa min bɛ cɛba in wele tile kɔnɔ mon président nin tɛ ne ka denbaya la dɛ mon président nin degun bɛ ne kan a bɛ weleli min kɛ tile kɔnɔ maliyɛnw b'a weleli min kɛ tile kɔnɔ n'a bɛ fantanw ni yatimɛw jigi tugun a ka ca banasi o Soumaïla Cissé ala y'a ka kalifa minɛ an na ka kalifa in minɛ a la kunu a kɛra Paris tasibila an ma ɲɛsin Soumaïla Cissé ma a n'a ka denbaya a ka parti Mali farafinna kɔnɔ bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka dugawu kɛ cɛba in ye ala ka dayɔrɔ ala ka sumaya ala ka farasamɛsiw kan ala ka limaniya di a kɔ ma du ta fanga ala ka di a kɔ ma jamana marabagaw ka ɲini aw fɛ aw bɛ se ka min kɛ Soumaïla ka denbaya ye ka sababu kɛ cɛba in a ye Mali tɔgɔ bila sanfɛ diɲɛ kɔnɔ a sɔnna ka fɛn bɛɛ kun fɛn bɛɛ kɛra la fɛn bɛɛ fɔra ma a ko k'ale ye jamana bila Mali bɛɛ mɔgɔ bɛɛ sanfɛ ale ye Mali bila bɛɛ lajɛlen sanfɛ o Soumaïla Cissé ala ye wele bila ma kunu fɛn min ye fure mana fɔlɔ ka bɔ Faransi yan'o cɛ groupe renouveau tɔgɔ la émission faso kunkan tɔgɔ la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Soumaïla Cissé n'a ka denbaya ma ka ɲɛsin a ka parti ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ cɛba in ye a bɛ taa da a ka so laban min na ala ka kɛ badabada dali ye a ma ala ka fara silamɛsiw kan n balimaw Soumaïla kɔni taara arasibaji bɛ bolola Soumaïla taara ni an donko filanan ye an bɛna baro kɛ min kan ka kun cɛ o ye min ye o ye k'a fɔ état d'urgence a bɛ yen madame Kulibali Bintu Napo Sori Tarawele a ka bana hakɛ to i k'i bolo yɛlɛma i k'ale ɲini an mako bɛ a fɛnɛ la n balimaw ne bɛ aw hakili jigin min bɛ jamana kunkan bi min fɔra jamana ma min bɛ jamana kɔnɔdenw hakili la kɛnɛ in an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ faso marabagaw mun bɛ fasodenw aw sigilen aw ɲɛ bɛ kɛtaw la aw ɲɛ bɛ fɛtaw la a kɛra cogo di état d'urgence a minɛ fɔlɔ Bintu n bɛna le ka k'an kɔnɔ fɛɛrɛw sigira sen ka jamana marabagaw fɛ ka yira k'a fɔ bana min ni covid-19 ni an bɛ ka kofɔ n'a bɛ ka du caman bɛ yen i ka faamuya b'a la ka du kɛ faratalen du ye n'a bɛ ka muso caman kɛ firiyatɔ ye o b'a yira k'a fɔ ko bana in a barika a bonyana jamana in kɔnɔ bi jamana marabagaw ye fɛɛrɛw sigi sen kan nanzarakan na a bɛ fɔ ko les mesures restrictives sanitaires fɛɛrɛw sigira sen kan an ka kan ka sɔn ka minnu kɛ i n'a fɔ ni an bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan hɛrɛ ni hɛrɛ tana an kana tɛmɛ maa 50 kan an ka sɔn sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen ka an tɛgɛ ko safunɛ la ka masque don an nun na ka gel utiliser hali bi an ka hakili to o fɛɛrɛw la ko ka yɔrɔ dɔw bɛ yen jama bɛ kafo yɔrɔ minnu k'olu datugu hôteliw ni baruw ni restaurants jama bɛ kafo yɔrɔ min na ko k'olu datugu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana sigi sen kan ko festival kana kɛ
concert kana kɛ ɲɛnajɛw fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ko ka fu siri a bɛɛ lajɛlen na nin wagati kɔnɔ ekɔlisow nana datugu état d'urgence a bɛ sen na nin wagati in kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw n'o ye polisiw ni gendarmew ye n'o ye gardiw ye fɛɛrɛw sigira sen kan bilasiraliw kɛra k'u ka bɔ u ka jateminɛ kɛ yamaruya dira u ma u bɛ se ka patrouille kɛ u sen na u bɛ se ka patrouille kɛ moto la u bɛ se ka patrouille kɛ mobili la ka jamana kɔnɔdenw kɔlɔsi u niw u n'u bolofɛnw an bɛ bilasirali de kɛ an bɛ ka min ye bi patrouille nin bɛ ka kɛ cogo min monsieur le ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile an bɛ hakili lajigin an bɛ bilasira an bɛ labɔ a kalama i ka dɔn k'a fɔ fasodenw ye fɛn dɔ kɔlɔsi ko k'a f'i ɲɛna o ye min ye lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka patrouille kɛ patrouille gama bɛ ka kɛ carte d'identité ko de kan i mana lajɔ tile fɛ i mana lajɔ su fɛ carte d'identité i bɛ moto la i bɛ mobili la vignette cahier monsieur le ministre fasodenw tɔɔrɔ la u ko jamana gɛlɛya min bɛ yen bi a dogonnen tɛ maa si la fasodenw bɛ bɔ u bɛ taa u ka nasɔngɔ ɲini sɔgɔmada fɛ nasɔngɔ in a bɛ sɔrɔ cogo min i bɛ tilen ka boli fo k'i ka essence ban i bɛ tilen ka boli ka wɔsi ka tila ka wɔsiji in ja ka duloki wɔsi nasɔngɔ nɔfɛ baara bɛ ka kɛ o takansigi kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw kan ka baara min kɛ k'u ɲɛsinnen bɛ pièce de mobiliw ka pièce contrôle de ma o yɛrɛ mobili mana pièce contrôler pièce dafalen wa a dafalen tɛ wa ni a ma dafa e n'u bɛ ɲɔgɔn na k'a dafalen don i n'u bɛ ɲɔgɔn na min kan ka kɛ n'o ye ka mobili sɛgɛsɛgɛ bɔtan ka dayɛlɛ i mana bɔtan ka dayɛlɛ nin dayɛlɛ n'i y'o fila yɛrɛ o la a banna mobili dɔw bɛ yen pneu secours bɛ bila a la mobili urun kɔrɔla pneu secours bila yɔrɔ marifa bɛ se ka dogoni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na tan yɛrɛ tɛ lakana tigilamɔgɔw bolo ka mobiliw sɛgɛsɛgɛ bilen mobili vignette moto vignette i ka carte d'identité u ka tan bɛɛ lajɛlen bannen bɛ nin ma monsieur le ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile monsieur le directeur général de la police monsieur le directeur général de la gendarmerie nationale an b'aw hakili jigin a ye segin aw ka mɔgɔw wele aw k'u hakili lajigin baara in kan ka kɛ cogo di ni fasodenw tɔɔrɔ la ni fasodenw sigira aw bɛ an ka lakana baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ karante ko ma baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ moto pièce ma baara bɛɛ lajɛlen bɛ ni mobili bɔtakan dayɛlɛ mobili yɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛ fiyewu u ka sira tɛ mobili yɛrɛ la bilen jamana tɛ mara ni kan kan an tɛ lakana tantɔ musaka ko an k'o da kɛrɛfɛ an filɛ yɔrɔ min bi an ka ɲɛsin fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ lakana bɛ se k'a tɛmɛ cogo min na an ka ɲɛsin o ma ni an m'aw bilasira an k'aw janfa an tɛ nkalon tigɛ aw ye dɛ minnu bɛ weleli la n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw ye a ye wagatinin di an ma n bɛna kuma bila sisan ni Alahu Taala sɔnna ma émission faso kunkan don fasodenw ne ta ye bilasiralikan ye n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman n ka cɛkɔrɔba bɛ ka n lamɛn sanga in kɔnɔ adjudant chef à la retraite Yaya Dunbiya Kabala a bɛ sanga in kɔnɔ a n'a ka denbaya an b'a fo makɔrɔ ko Ala ka bana ban pewu Ala k'i segin i yɛrɛ ma hali bi an mako bɛ aw ka bilasiraliw la Adama Tangara Amadu Tangara an b'aw fo ka waleɲuman Amadu Tunkara Cɛlɛ an ka cɛkɔrɔba tulo b'an na ka taa se Cikɛnja numéro 2 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman ko Ala ka kanu to Bintu i bɛ fiɲɛni man senkɔrɔ Sori Ibrahim ko bana ko an sɛgɛnna sa dɛ k'u k'u hakili to a la ni ale tɛmɛna an bɛ kuma di maaw ma
nɛgɛjuru sira lamɛnjɛrɛjɛkulu aw ta don ka an wele kɛ i da don baro la bonya ani karama kɔnɔ commandant Fode Kone kati a tulobana sanga in kɔnɔ ka aw fo ka aw waleman DG des douanes du Mali Mame Doukarana ka denbaya Mayambugu ana cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma nɛgɛjuru sira filɛ nin ye 20 80 08 08 76 27 40 36 kɛnɛmamɔgɔw n y'o labila aw ye aw bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ hali bi ni aw bɛ weleli kɛ ka bilasiraliw kɛ aw ka hakili bila dusu ɲɛ jamana ko de don 20 80 08 08 76 27 40 36 dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ an sɔgɔma wa an sɔgɔma an ma denbaya bɛ di somɔgɔw bɛ di hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Mamadi Kuyate Sɛbɛnnikɔrɔ Kuyate Sɛbɛnnikɔrɔkaw don Mamadi baasi foyi t'u la Sori i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Sori an b'i fo a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ sa waatɔ la Ala ko dɔw minɛ Ala ka yafa k'an ma amin rabi inshallah Sori an m'an yɛrɛ ɲininka o pouvoir de la presse est ce nafaba la wa ɲininkali gɛlɛn sabu an b'a ye k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ an ka kunnafonidilaw i b'a ye k'a fɔ ko dɔ de minɛnen don u tɛ kiri u tɛ bila an b'a yɛrɛ nin est ce nafaba la bisimila juge n'i ye juge kelen minɛ bi hali u tɛ furulen si yen nɔ a dun fɔra pouvoir min bɛ olu bolo o kelen bɛ presse mɔgɔw bolo wali jɔyɔrɔ jumɛn bɛ presse yɛrɛ la jamana nin yɛrɛ kɔnɔ wa an bɛ min fɔ presse mɔgɔw na u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la inshallah ko dɔ bɛ u kɔnɔ k'aw la jamana kɔnɔ ni juge nana u ka mɔgɔw hali u tɛ furulen si fɛn mɔgɔw bolo mais a ka mɔgɔw u bɛ minɛ k'u bila yen kungɔ kelen kungɔ fila tile 15 kalo kelen u tɛ kiri u tɛ bila k'a k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la nin tun ye ne ka kuma ye sɔgɔmada in na d'accord an b'i fo k'i waleman dɔn Bintu i bɛ hakɛto kɛ an ye Sajan Konare ale bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Espagne ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sajan i ni sɔgɔma anba Tori yɛrɛ sira denbaya bɛ di alhamdulillah hakɛto kuma b'i bolo Sajan kɔni baasi t'aw fɛ yen an bɛ Ala fo ka barikada ana jeli ko mɛ kɔni baasi tɛ yen baasi t'an si lajɛlen na alhamdulillah an bɛ Ala tanu an ba ko cilaka min bɛ ne bolo ka fɔ sɔrɔsiw ye ko ne ko u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la quoi ko jamana in tɛna se ka to nin cogo in na tan nɔ dɛ sariya bari nana ni sɔrɔsiya ye u ko sariya in bɔra Ala de fɛ yen a ma bɔ Diko fɛ yen a ma bɔ Kawjugu fɛ yen aw tɛ se k'a fɔ aw bɛna aw sigi k'aw bɛ Diko ni Kawjugu lamɛn ka Mali fililen to Nigéri na ka mɔgɔw to don o don kuma caman na ko ne de tun dar'u kɔ ka fɔlɔ k'a fɔ Kawjugu tɛ se ka s'u ma hali bi ne ti b'u kɔ kan dɛ nka ne ti Mali fili mɔgɔ si ye est-ce que i y'a faamu ko sɔrɔsiya sariya ko a bɔra Ala de fɛ yen ka na a ma bɔ Diko fɛ ka na a ma bɔ Kawjugu fɛ ka na fula bɛ tɔɔrɔ siya la maraka b'a la girika b'a la an ka sira tɔ la ni marifatigi jɛkulu fɛn o fɛn wulila bandenya la jamana kɔnɔ sɔrɔsiw bi faga foyi ti bɔrɔ parce que marifatigi jɛkulu ti maraka anw fɛ yan ni min ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ɲɛ kira ka mɔgɔ ye ɲɛ Mahamadu ka mɔgɔ ye ko problème t'o la ko kɔlɔlɔ tɛ diinɛ na dɛ kɔlɔlɔ bɛ e tigi de la n'i ma sɔn ma k'i ka taa Maka Ala ye Mahamadu ci nabi ye Maka de mais a ma ci Mali la bon ne de nana Mali la ne de ta ye Mali ye ne de ta ye diɲɛ yɛrɛ ye Mahamadu ye nabi ci ye de nabi dutigi tɛ nka kɔlɔlɔ tɛ diinɛ na dɛ kɔlɔlɔ bɛ diinɛ kɛbagaw de la parce que diinɛ bɔra yɔrɔ min ne b'o dɔn a b'i kan na baara min kɛ ne b'o dɔn quoi bon ni min k'i tɛna kɔlɔlɔ caman kɔ ni k'i ka minɛn je ka taa Maka ko hali Mahamadu sigi bɛ Maka bi a tɛ se ka na kɔlɔlɔ kɛ Mali la quoi ne bɛ kuma ne ni aw cɛ nka ne bɛ kuma Mahamadu tulo bɛ k'a sigilen to yen o ma de kiyama quoi
bon ko ne ma da hay ko lo sama ina ko ka ma ti ma ba bla ko mi teru ma jote su bi fa na ma ko ni na bi ke ja ko ya ko directeur international c'est ka bali Francis c'est ka bali ma wara fanta c'est ka bali parce que ala ka dina tare si te ka ko criminalité dans ko mo kan ko go bango tu mena criminalité dans ko ne ka jamana ko na ya ko la ala ta bebe siga ka bebe de da makaka ka ga siga ka ni wala ni wanye ko ko sora tu ni mu ka ni kalo kuma ni da la ka wuli ni na ka wuli sora tu ni no fa dongodo ko do ba do ko ni ni ba ka bara ko ko makalaba ko ni ba ka jora ko ko makalaba jumay saja ne ka makalaba mi nyebe kila se sora tu mo mi teru ma ko ne ko ka wuli ka kala ko ni de ko ko mo ko kan ko ko torna grupo organisation criminelle ko e ko ni pour le clan no yoka ko dina ere pere d'accord ko kuma da ba ni ne ka ko sora ko ne ko ka wuli ka kala ni de ka makari no ko d'accord ko ko ta ko bani ne karu ro har fa ni ta ne bani ne karu wuli ko d'accord ko donge ko ka mana kuma ni da ko wuli ka kala ko ni ko d'accord Sadia mi fo d'accord a fomnya Sadia voilà merci beaucoup konare bani ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw ni kun ye Sadia Konare ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Espagne jamana u y'a kanu kojugu u bɛ Espagne u bɛ Mali kɔ kan mais n b'a f'i ɲɛna Mali a kanu b'u la fo ka dama tɛmɛ Bintu dɔ bɛ da la dayɛlɛ a ka don an sɔgɔma allo oui allo an sɔgɔma awa an sɔgɔma hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Latina kala fo ka bɔ Sɔgɔnafin don basi foyi t'u la i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo min fɔ a diyara n ye ka radio lamɛnbaga bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na an bɛ dugawu kɛ Sumala Sise ala ka badabada dali nɔgɔya amin rabi inshallah a y'an kɔ kituna ala ko nɔgɔya amin an dusu kanunen de mɛn kosɛbɛ o t'an bali an ka hakilina fana fɔ tiɲɛ n'o ye journaliste ɲɛni i bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ parce que ni mɔgɔw nana antenne kan ka na kumaw fɔ kuma minnu tɛ bɛn aw journaliste de kan k'a dɔn ka besan tigɛ o tigilamɔgɔw la an bɛ jamana jɔ ko kuma de la an tɛ yan an tɛna antenne kan mɔgɔ kama donc kuma sidɔnbali dɔ bɛ yen n'olu fɔra a b'a lajɛ ka antenne tigɛ quoi ka a tigiw ka communication tigɛ parce que o de bɛna ni fitinɛ yɛrɛ an balimakɛ min bɔra kuma la sisan a bɔra ka kuma jɛngɛnɛ caman fɔ i bɛ hakɛ to i bɛ fɛla fɔ i bɛ hakɛ to a ka kuma yɛrɛ kuma n bɛna e yɛrɛ de bilasira kuma ninnu na parce que n'i nana antenne kan ka na mɔgɔw tɔgɔw ta kumaw fɔ kuma minnu tɛ jamana jɔ kumaw ye an tɛ yan o kama i bɛ hakɛ to min b'i fɛ i ye weleli kɛ ko min na i ka fɛla fɔ i ka ale ta to yen n'i y'a ka yeta de ye jamana ko la ni an ko k'an bɛ bɛɛ bali k'u ta fɔ jamana tɛ jɔ a ka yeta de nin i ta fɛla min ye o fɔ ok n y'a faamuya voilà bon o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ quoi d'accord an b'i fo k'i waleman dɔn merci beaucoup madame Kulibali Bintu Napo nɛgɛjuru sira kɛnɛmamɔgɔw ta don 20 80 08 08 an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ o la sa démocratie ko cogo di ko an k'an fɛla fɔ bonya ni karama kɔnɔ dɔ bila ka don nin ye maa laban ye sabula wagati kɔni sera ka ban i bɛ radio datugu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an sɔgɔma allo kabako so ne kɔrɔkɛ nana bubola i ni sɔgɔma miniti saba b'i bolo bisimila kuma b'i bolo bula d'accord ko tulo bɛ foli la bisimila u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ i la bula an bɛ dugawu kɛ Sumayila ye ala ka hinɛ a la koyi ala ka hinɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ min nɔrɔ bɛ sɔn ala ka jiginyɔrɔ ɲɛ n'a ka ɲuman kan mɛn amin jamana in bɛ taa la bolo min kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in basi amin nɔrɔ bɛ sɔn a kɔlɔlɔ minnu ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ɲɛ u bolo amin nɔrɔ bɛ sɔn sabula ni sigilen bɛ kɛrɛfɛ ala ka ɲɛ u bolo n'a tiɲɛna i yɛrɛ bɛ don a la wallahi i yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ
ka faso lajɛ e ni ne bɛɛ gɛlɛnmɛ min na n'o ye sɔrɔdasi ye k'u ka condition améliorer kosɛbɛ b'a sɔrɔ olu de bɛ fanga la bi n'a bɔra ko député kelen miliyɔn 2 ni 240 ou bien miliyɔn 2 ni 100 olu bɛ kan ka kaɲa k'a bɛn u yɛrɛ ma o fana t'a lajɛ sa ka an balima ninnu sɔrɔdasiw fana ka condition améliorer n'o sɛgɛnna dɛ sɔrɔdasi kɛ bɛ se k'a ka sara ta i bɛ taa sɔrɔ sisan min tora a bolo a tɛ 100 bɔ parce que o y'a sɔrɔ a ye juru ta banque la ka juru ta yɔrɔw la bɛɛ bɛ bɔ a la foyi tɛ to a bolo ni saya nana olu de bɛ taa u bɛ yatimɛdenw to ka sirigatɔw to mais n'a fɔra an ka taa cɛ kɛlɛ la u b'a fɔ aw de nin ka kan mais a tila yɔrɔ la u tɛ fɛn d'u ma a siri tɛ ko ɲɛnama ye o bɛ jamana la o jamana tɛ taa ɲɛ kosɛbɛ n b'a fɛ ka dan yan wagati sera n b'i fo ka Bintu Nafo fo foli diyara n ye b'o la ala ka hɛrɛ k'an ye amina rabi inshallah an bɛna sigi k'aw ka débat kɔnɔ 7-7 ni ala sɔnna ma ne taara yɛrɛ n'a a kɔkɔ ma bɔ yɛrɛ terikɛ foli don foli diyara n ye i la ne ko n kɔrɔkɛ ni n terikɛ don n cakɛɲɔgɔn dɔ don Bubula a bɛ FR3 la an b'a fo a ka wuli ka jɔ n'a ka kanu na jɛnatigɛ la Mali ko in de bɛɛ n'i ka tiɲɛ don k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman maa maa sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ ka bɔ ko Renouveau FM na k'a fɔ k'e b'o ko lamɛn an bɛ aw fo ko ala ka kanu to an n'an ka page Facebook mun bɛ jɛw lajɛli la Ismaila Fane a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ Badalabugu an kanubaga don an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ko hali bi ala ka kanu to Burama Sidibe Cour suprême na ale fana bɛ lafiyabɔ la an b'a fo Badalabugu a n'a ka denbaya magistrat kɔrɔ don sanga in kɔnɔ a bɛ lamɛnni na Dafalaka don min bɛ kita fɛ an b'a fana fo a n'a ka denbaya ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn Maɲanbugukaw madame Jire Kaja Jalo a bɛ lamɛnni na madame Jalo Awa Maïga an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ka waleɲuman dɔn ka taa se DG des douanes du Mali Mamɛ Dukara fɛn min ye madame Kulibali Wasa Samake Maɲanbugu maire don ka taa se Bokar Keita ma k'u bɛ k'an lamɛn sanga in kɔnɔ madame Jalo Fatumata Dumbuya ne ba an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na ale tɔgɔ Fatumata Konare madame Kuyate Fatumata Konare madame Konare Fatumata madame Kuyate Fatumata Konare ale bɛ labɛn na a bɛ lamɛnni na Moribabugu la Sambu Magalu cité UNICEF la an b'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn Umar Diallo impôt de la commune 5 an b'a fɛnɛ fo ka taa se Samba Dambele ma commune 6 la impôt la k'u bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye Bintu Napo ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo madame Safurulaye madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo mademoiselle Kumba Kuyate Safurulaye o don wa o don wa donc ale tun bɛ lamɛnni na minnu bɛ ka weleli kɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ fo wagati kɔni sera ka ban tile hɛrɛ ala ka di an ma Isa Kaba Sidibe invité o ni ala sɔnna ma fɛn min ye surprise belebele labɛnnen bɛ an bolokɔrɔ